Ne bala lamɛnbagaw, ala danga na aw ɲuman ye sur carte kɔnɔna la. Ne bala lamɛnbagaw, breaking news bɛ jamana kɔnɔna la. A b'a dɔn ka fɔ honorable Diarrassouba, honorable Diarrassouba, an bɔra ka nouvelle sɔrɔ san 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 san, breaking news jamana kɔnɔ. Honorable Diarrassouba, si il était du député, du membre du CNT, donc on peut dire que l'ancien député est membre du CNT. Donc fo bɛɛ ka dɔn ka fɔ Diarrassouba ye mɔgɔ sugu min ye fɔlɔ, yanni an ka se k'a datugulan tu a kɔnɔ. Diarrassouba ye jɔn ye? Diarrassouba de ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ, il était le député, c'est à dire Diarrassouba bɛ Mali sariya bulon kɔnɔna la, Mali sariya tayɔrɔ bulon kɔnɔna la, depuis Asimi ninnu t'a dɔn k'u bɛna kɛ président ye. C'est à dire n'a fɔra ko Mali kulukutu quoi, c'est à dire les, c'est à dire Mali lili, a lili quoi, Mali sun lili mun bɛ fo dugu jukɔrɔ k'a don ka tila ka i balamini ka sɔrɔ ka t'i jɔ fo diɲɛ dandɔn in na, c'est à dire Diarrassouba y'o mɔgɔ de ye quoi. Donc c'était l'ancien député d'abord. Donc ni Amérique, an b'a fɔ Diarrassouba de ma ko les gens qui ont l'argent ancien. En anglais, on dit people that have old money, wari kɔrɔ quoi, wari kɔrɔ. I b'a dɔn, wari kura tɛ wari ye, wari kɔrɔ de ye wari ye. C'est à dire wari min fi n'a ta, i b'a a poussière bɔ a la, ka a bɔ a la, ka sɔrɔ k'a yuguyugu, ka sɔrɔ ka a ta k'a da i kɔ la sa, ka sɔrɔ ka boli n'a ye. Donc o wari sugu de bɛ Diarrassouba bolo. O de la a mɛnna, a mɛnna, o ma yanni k'u bolo don a kan, a kuma bɛ bɔlɔlɔ kan, a mɛnna, i ye faamu. O bɛɛ la, a kɛlen bɛ k'i waraden sigi. Mɛ masa min ye ala ye ko don bɛɛ ye fɛntigi ta ye, fɛn don bɛɛ ye zon ta ye, fo fo don kelen o ye fɛntigi ta ye. Donc l'ancien député de membre de CNT, Mamadou Diarrassouba, est placé ce jour sous mandat de dépôt à la MCA par le pôle économique et financière de Bamako. Donc, masa min ala ye ni ne Diarrassouba ye. Donc pôle économique de Diarrassouba minɛ bi k'a datugulan tu a kɔnɔ k'a bila kaso la. I ye faamu? Voilà, Diarrassouba, pôle économique y'a minɛ k'a bila kaso la. A da bɛ wariko de la, a da bɛ yurukuyuruku de la. D'après les informations, on parle des millions et des millions ou des milliards et des milliards de CFA. Donc o yɔrɔ la, Diarrassouba ka ko b'o au niveau de la. Donc a b'a dɔn k'a fɔ ko Mali yurukuyuruku ko bɛ cogo dɔ la, a ko yɛrɛ dama tɛmɛ a, c'est à dire i se ka analyse yɛrɛ kɛ. Kunun, an ka minisiri sanumanba, n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye, Alassane, ale bɔra k'i da don sukoroko la, parce que u y'a essayé k'u bɛ président bɔ fanga la avec toutes sortes de manières, a si ma marché. O de la ne b'a fɔ Asimi supporter bagaw ɲɛna, i n'a fɔ ne ɲɔgɔn ni ɲɔgɔnnaw, il faut pas k'an ka décourager, on faut pas qu'on se décourage, an tɛ décourager dɛ. Wa o de la fɛnɛ, an bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka président supporter, a ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ, parce que a mago bɛ anw ka supporter de la. I y'a faamuya? A mago bɛ anw ka supporter de la. Donc na an y'an makun ko parce que k'an bɛ k'an da don EDM ko la, a bɛ k'an kɔnɔ ko bɛna président tɔɔrɔ. A tɛ président tɔɔrɔ dɛ, a bɛ président tɔ la motiver de. N'an y'an makun, n'an y'an makun ko parce que ko mɔgɔw bɛ ka yuruguyurugu kɛ, n'an m'an da don o la, a bɛ kɛ komi an bɛ ka essayer ka kuma an ka fanga kan contrairement. Non, ça c'est d'être un homme irréfléchi. Nin moment de la, Asimi mago bɛ anw na, i n'a fɔ ko Clément Dembélé bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ ka bɔ ka Asimi motiver, a ka dɔn k'a fɔ n'ale maloyara, anw maloyara. Il faut que malien denmisɛnninw a k'o de dɔn quoi. Les 90%, les 80% de la jeunesse malienne doit savoir une seule chose: Maliens, ni Asimi ma zon minɛ, anw bɛɛ de ye zon ye. Est ce que aw bɛ k'a faamuya? O tuma an ma Asimi ka tubabukan mɛn yan n ko Asimi ko de ko n'ale échouera, k'an bɛɛ échouera. Ne bɛna aw ɲininka o, ni zon ma minɛ Mali kɔnɔ, est ce que Asimi réussira? Non, a kana bolo cinéma. Ni Asimi ma zon minɛ, Asimi bɛ serment ta don min na, le jour qu'il a prêté serment devant Dieu et le monde, a ye mun de fɔ? A ye kanto ko corruption bɛ kɛ, impunité zéro. A ma kɛ aw ɲɛna? Hali ni ala na kira cɛ, ou bien kalili tɛ compter tuguni. En jurant sur Dieu là ne compte plus. Quand on swear là, that don't have no sense no more. Ni i tɛgɛ jan sanfɛ ka ala kali, o tɛ compter tugun wa. Donc il faut k'a ka dɔn, il faut pas qu'il y ait ɲinɛ fondamental kɔ quoi. Il faut toujours revenir aux sources pour aller à la solution. Président bɛ ta don min na, don min na u bɛ drapeau ba jɔ a yan, don min na a n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ, gorobinɛba in, n'o y'anw yɛrɛ balimamuso ye, o n'anw yɛrɛ ne buramuso de don. Donc o ne buramuso, u bɛ ɲɔgɔn fɛ don min na, don min na an bɛɛ y'a muso ye don min na, muso madalen, muso sabalilen, i y'a faamu, muso min n'a da tɛ kirikikɛrɛkɛ la, i y'a faamu, madame Goyita en action. O don, Asimi ala de kali ko Mali yuruku yuruku ko ça va mettre, il va mettre fin. Donc n'an b'o kɛlɛ la, ni président bɛ ka essayer ka sala yɔrɔ min na ou bien ka suma yɔrɔ min na, c'est notre boulot obligatoire moral de soutenir le président et de lui dire ce qu'il ne veut pas entendre pour k'a ka dɔn k'a fɔ ko an se ka échouer. On, nous tous, on ne peut pas échouer. O de la yuruguyurugu kɛlɛ in, ne t'a dabila fo k'a ko s'a dan na. I faamu? Donc de ce fait, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko président bɛ ka ko dɔ k'a la, an bɛ ka kɛlɛ min kɛ. Ça commence à avoir des fruits. Et n balima lamɛnbagaw, non seulement Diarrassouba minɛla bi ka datugunan tu a kɔnɔ, mais je vais aller un peu plus profond. Président ye mun de kɛ tuguni? Le président de la République du République du Mali a ye mun de kɛ? A ye OCLEI mɔgɔw de bila sisan. Président ye OCLEI mɔgɔw de bila ka taga Amérique ambassade la kunun. Le président du Mali, Assimi Goïta, Simo Dagantigi, a ye OCLEI mɔgɔw de bila ka taga Amérique ambassadeur o ni Amérique ambassade ka t'u sigi ka kuma. E n balima maliyɛnw, aw b'a dɔn u taara kuma mun kan? Le président du Mali veut savoir comment l'Amérique est en train de faire pour que sɔnni kana kɛ Amérique kɔnɔna la, pour que Mali bɛ se ka to o ɲɔgɔnna, o bɛ jamana bɛ se ka appliquer cogo min na an ka jamana kɔnɔna la. Ne ma fɔ ɲɛna n ko da makunnen tɛ dumuni sɔrɔ ka dun. Da makunnen tɛ dumuni sɔrɔ ka dun. Mɔgɔ min tɛ kuma, e tɛ foyi sɔrɔ ka dun. U b'o de fɔ ko ask God and he will provide, ko Ala deli fɛn na, a b'a d'i ma. E ma kuma i ka président fɛ. N ka cɛ, sonyali bɛ ka kɛ e ka président ka tile la. An mun nana ko sonyali tɛ kɛ tuguni? Aw ko k'aw bɛ Asimi fɛ, ka aw ma ko kan ka kɛ nafigiya ni funuya ni namimaya ye, ka bɔ dɔrɔn ka to ka an tɔɔrɔ ko l'armée monte en puissance. Nous tous, on sait que l'armée monte en puissance. N'i ye se kɛ ne ye, Mali bɛɛ bɛ kɛ Kamara ɲɔgɔnna ye. Mais c'est pas le débat. Kamara, il est en contrôle. Et ni yɔrɔ min ka ɲi, e n ko a bɛ kɛ ten de dans la vie. Quand tu es un leader, côté min ka ɲi, i t'i focus o kan tuguni, parce que o ka ɲi ka ban. C'est à dire, diɲɛlatigɛ bɛ komi pilar de quoi. Pilar kɔrɔ ko sen quoi. Diɲɛlatigɛ ye sen de ye quoi. C'est à dire, n'i ye sen jɔ sisan, sen min n'a jɔra ka tilen ni soubassement min jɔra la ka ɲa, o ni sen fila min bɛ yen n'o ma jɔ ka ɲa, i kan k'i focus jumɛn de kan? Mun jɔra ka ɲa wa, ou bien fila min ma jɔ ka ɲa? Donc o de la, tuma dɔ ne bɔra ka maliyɛnw ka analyse lajɛ, a b'a se ka bɛ maliyɛn denw na distracté, ne tɛ sɔn a ma. C'est d'être intellectuel. Sadio Kamara, c'est l'être le plus, c'est-à-dire Sadio bɛ Mali fɛ f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a bɛ kuma la quoi. A bɛ Asimi fɛ n'a bɛ kuma la, i b'a dɔn a farisogo la quoi, tellement a ye Asimi kanu. C'est-à-dire Sadio Kamara est prêt k'i jɔ marifakisɛ ɲɛ, k'i jɔ char combat ɲɛ yan'a ka se Asimi Goïta ma. C'est kɛnɛ ne ka kuma la, mais tout c'est dans son body langage. A bɛɛ b'a ka body langage la. Donc l'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. I ye faamuya? Donc ne tɛ o kuma ninnu na quoi. I ye faamuya? Hali kunu, n y'a faamu, école de guerre filanan, o graduation filanan kɛra Mali kɔnɔna la. Hali kunu, ça a été célébré. Ne jɔrɔlen tɛ Sadio Kamara la o. Moi, j'ai fini avec ça. Tan tɛ ne bolo, ne ye américain de ye. Ne mago bɛ sen fila min bɛ ka yɔgɔyɔgɔ, sen fila min bɛ ka yɔgɔyɔgɔ dɛ, an b'an focus o de kan. An ye armée ko kuma fɔ, armée jɔra ka ban. Armée monte en puissance, c'est reconnu partout dans le monde. Ne bɔr'o kuma la. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan, sen fila min bɛ yen n'a bɛ ka yɔgɔyɔgɔ dɛ, an kan ka kuma o de kan. O sen fila ye mun ye? O ye yurukuyuruku ye. Ni yurukuyuruku kɛla an ka jamana kɔnɔna la, l'armée va montrer encore en sanpɛrɛnkisɛ. Pourquoi? Parce qu'il y aura assez d'argent pour qu'on investisse à nos armées. Donc il faut pas essayer k'e ka bɛ bɔ ka maliyɛndenw datugulan tu kɔnɔ. Ne tɛna vidéoman to yen foyi to yen ka to ka bɔ ka mɔgɔw distracter. N'i se ka kuma actualité kan dɔrɔn, ka na vidéo k'a don, il faut te taire, i b'i makun de. Mais an bɛ kuma la heure min na, l'armée montera toujours en sanpɛrɛnkisɛ den. Mais on parle de corruption. Corruption, an ka armée mɔgɔw ka impôt, l'impôt de nos armées, c'est ce qui est en train d'être volé. Ouais ouais, an ka armée minnu bɛ ka taa sa kɔrɔ na, n'u musow bɛ fa furuya la, u n'u denw bɛ funɛkɛniya la, olu ka olu ekɔliso min kan ka dayɛlɛ ka di olu denw ma walasa u musow kana tɔɔrɔ, u kana kɔngɔtɔ, olu o wari o de bɛ ka suɲɛ. A b'aw hakili to la siɲɛ wɛrɛ tuguni, a b'a fɔ ko l'armée monte en puissance ka ɲina yurugu yurugu kɛlɛ kɔ. Donc parlons du corruption de notre pays, c'est tout à fait moral. Donc yɔrɔ in de la, i b'a dɔn k'a fɔ ko da maga da makuntɔ tɛ foyi sɔrɔ. Président, il est en train de nous écouter. Mun de kɛra kunun? Et le 9 novembre 2023, une délégation de l'OCLEI, conduite par son président, Dr Mahmoud Guindo, a été reçue en audience par Madame l'ambassadeur des États-Unis au Mali, Son Excellence Rachna Scholhausen. Cette visite de travail avait pour objet d'échanger sur un cadre de collaboration entre l'OCLEI et l'ambassade des États-Unis au Mali, afin d'appuyer l'institution malienne en charge de lutte contre la corruption dans sa quête de développer le partenariat avec une institution américaine aussi spécialisée dans la lutte contre la corruption et infrastructures assimilées. L'OCLEI a reçu une écoute active de Madame l'ambassadeur des États-Unis et déjà un premier acte majeur du partenariat a été posé à travers la désignation des deux points focaux OCLEI, ambassade des États-Unis, pour approfondir la réflexion et aboutir le projet. Donc, nin de kɛra kunun. I y'a faamu, ka yira k'a fɔ ɲɛna ko yuruguyurugu ko in a se ka dabila, an ka jamana nin de b'a la. Donc OCLEI mɔgɔw ni ambassade kumana kunun, u yɛrɛ ye bɛnbakan kɛ. Assimi Goïta ye OCLEI bila ka taga ambassade voir comme Amérique ka baara yuruguyurugu. Amérique, n'i y'a ta co, i y'a bila co. Anw bɛ yan, anw b'a kalama o. N'i y'a ta yan co, i b'a bila co. E Amérique, an ka cɛ, u ka tɔgɔ, africain dɔw ka baara tɛ fosi yan ka taga mɔgɔw ka mobili louer ka sɔrɔ k'a suɲɛ. I b'a dɔn, u bɛ sonyɛli in kɛ fan bɛɛ. Hali n'i y'u bila arijinɛ kɔnɔ, u bɛ sonyɛli kɛ. C'est à dire, hadamaden mana kɛ fugariden quoi, i bɛ kɛ zon de ye quoi. U bɛ mun de kɛ? U bɛ taga, u bɛ na Amérique, u bɛ taga mɔgɔw ka mobili louer. N'u ye mɔgɔw ka mobili louer, n'u ma taa pièce détachée, u taa pièce détachée, n'u ma pièce détachée, u bɛ taga mobili louer, u bɛ t'o bila port kɔnɔ, k'o ladon mobili kɔnɔ, k'o bila ka taga u ka dugu la Afrique. N ka cɛ, Américain ye mun de kɛ? Américain ye FBI de bila sisan k'u bɛɛ bila en civil, k'u yɛrɛ filtrer carré kɔnɔnaw ni fɛnw na New York. N ka cɛ, n'i ye, n tɛ mɔgɔ, n tɛ dugu tɔgɔ fɔ, mais n ka cɛ, n'i ye fugaridenw y'u bolo, n b'a fɔ dɔrɔn ko fugaridenw, n'i ye fugaridenw y'u bolo, baarakɛbaliw, les fainéants jeunes africains, k'u bɛna Amérique baara la yan, k'u ta kɛ zuwe min ye, u ni dɔlɔ min ye, k'u sigi restaurant kɔnɔ, ka taa mɔgɔw ka crédit carte ni mɔgɔw ka baarayɔrɔ mobiliw n'u ka fɛnw ta, ka tɔgɔw bila mobili kɔnɔ k'o ci, k'u ban baara ma. A bɛɛ zon, a bɛɛ fuwara, a si tɛ sɔn baara ma. I y'a faamu? Donc l'Amérique, n'i y'a ta yan, i bɛ se k'a ta, mais i b'a bila co. Non, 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 n'i y'a ta co, i b'a bila co. N'u yɛrɛ mɛnnen u ma si ma américain dɔrɔn, u b'a kɛ, u bɛ ka essayer k'i ka caisse de kɛ, u bɛ fɛ k'i ka caisse kɛ belebeleba de ye. C'est à dire, o y'a sɔrɔ i ye, i ye zon fitinin de ye quoi, parce que n'u y'i minɛ, i tɛ, i bɛ sɔrɔ, i bɛ se ka kalo 6 de kɛ kaso la quoi. Donc u tɛ s'i ma fɔlɔ, u b'i to yen, u b'i to yen, i b'a kɛ ɲinɛ quoi. Ɲinɛ tɛna dɔrɔn ka to sira ni to tɔ ni dumuni tɔ dun ɲama minɛnkɔrɔ la. N'i bɛ bɔ ɲinɛ, ɲinɛ bɛ kɛ komi toto. Donc américain bɛ mun kɛ? U b'i to yen. Don o don, i bɛ sɔli kɛ, i bɛ sɔli kɛ, i bɛ sɔli kɛ, i kun bɛ tan, i bɛ kɛ sɔlikɛla, i bɛ kɛ sɔlikɛla, i bɛ kɛ sɔlikɛla, i bɛ kɛ sɔlikɛla, i bɛ kɛ sɔlikɛla ye. I bɔ mun kalama, i bɛ kɛ sɔlikɛla belebeleba ye. O y'a sɔrɔ dɔrɔn FBI tilalen b'i la. O y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka san kelen kɛ e kan, u bɛ k'i to yen, i ka caisse ka kɛ fɛn ye. N'i y'a ta dɔrɔn, a b'i kan kari. N'i y'a ta dɔrɔn, i kan bɛ kɛ tan. Donc u bɛna dɔn k'i minɛ k'i datugu an tu kɔnɔ. O de kɛra New York ko Ala ma mɛn mɔgɔ minnu tun bɛ mobili yurugu yurugu ni fɛnw na, mais n k'u donnen a don, i b'a fɔ ko ni Ala ye, i b'a fɔ ko ni sanpɛrɛn jiginna jamana kɔnɔ, u taara bɛɛ minɛ sans exception. Donc président ka nin action in ka OCLEI ni Mali, Amérique bila en contact comme ça, u ka se ka structure kelenw, parce que fléau in e ka se k'a datugu, c'est quelque chose qu'on doit dire vraiment félicitations au président. Donc o yɔrɔ la tuguni, n bɛ bɔ n kɔfɛ, n bɛ don armée la dɔɔni, ka n da don armée la, parce que koba dɔ kɛra Mali kɔnɔna la envers nos armées que je dois féliciter. Ni faamu, c'est très très important. Et kunun kunun, ko caman kɛra dɛ. Le 9 novembre 2023, le ministre de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara, a eu l'insigne honneur de présider fièrement et dignement la sortie de la deuxième promotion de l'école de guerre du Mali. Ils sont au total de 24 officiers supérieurs qui vont s'atteler à conduire des missions spécifiques pour défendre notre patrie, notre armée et notre fierté, nos femmes. C'est-à-dire, kunu Sadio Kamara taara fɛn dɔ de ɲɛmɔgɔya la Mali kɔnɔ, n'o ye an ka Mali officier supérieur ye, honorable, c'est-à-dire minnu bɛna jamana in kunmabɔ, des gens que le Mali a investissé dans eux, 24 officiers supérieurs. Donc école de guerre min Mali la, ce qui est parmi les numéro 1 dans le monde entier. Donc Sadio taara ka taga olu de bisimila, ka yira bɛɛ la k'a fɔ, si ça vient de sécurité de notre nation, i ye faamu, on ne doit plus s'inquiéter. C'est-à-dire, le Mali ne va produire que des talents. I ye faamuya? Donc le deuxième école de guerre mɔgɔw de ye. Donc a jateminɛ sisan, chaque 6 mois, n'an bɛ ka bɔ ni mɔgɔ 24 ye, mɔgɔ kelen o kelen a bɛ se ka jamana kelen ci. Donc ça, c'est quelque chose qui doit nous rendre fiers. O la ne ko aw ma n ko l'armée monte en puissance, c'est bien, mais il faut pas qu'on oublie o yɔrɔ dilanna ka ban quoi. O ko in banna ka ban, o ko in kɛra ka ban, o ko in fɔra ka ban. Yɔrɔ min tɛ ka monter en puissance, an b'o de fɛnɛ minɛ sisan k'o fɛnɛ bɔser en puissance, parce que ni on peut pas aller avec mono power. Mono power kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, mɔgɔ tɛ se ka i tilen ka continuité kɛ ni fanga kelen quoi. Fanga kelen tɛ se ka, e ma b'a fɔ ko masakɛ kelen kelen tɛ diɲɛ laban. C'est à dire, fanga tɛ armée dɔrɔn ye quoi. C'est à dire, quand on parle de la force, on doit parler de force économique. Quand on parle de force économique, et directement ça, c'est relié aux forces militaires. Et dɔw b'a fɔ ko Dante ko a ka gaga. Ok, Irisi bɛ joli don a ka militaire la san kɔnɔ? Combien de milliards de dollars la Russie dépense dans son armée? Combien de milliards de dollars l'Amérique dépense dans ses armées? Combien de milliards de dollars la Chine dépense dans ses armées? Quand on n'est pas financièrement costaud, est-ce qu'on peut avoir l'armée qui monte en puissance? Ah. Donc, ah, corruption, c'est qu'il sait il sait qu'il de corruption qu'on fait quoi. De ne pas faire le combat de corruption, c'est d'être un homme qui n'a pas la capacité d'intellect. De ne pas faire le combat du vol, c'est d'être un homme. C'est-à-dire qu'on ne doit même pas s'exprimer sur sa personne. Parce qu'on ne peut même pas avoir l'armée du bravoure qu'il faut sans avoir l'argent ou l'accès à nos liquides. Donc, on est là, corruption kɛlɛli se ka ta ka kulonkɛ tɛ se ka k'a la. I y'a faamu? Donc, déjà, Sadio a déjà, Sadio kɛlen bɛ k'o yɔrɔ sen minɛ ka ɲa. Donc, an b'an da don sa ni an ka nafolo ka k'an ta ye. O la, an ka armée mɔgɔw, ils vont avoir plus de choses qu'ils ont besoin. An bɔra heure min na, en ce jour béni, du vendredi, prions Allah pour nos femmes qui sont actuellement en plein combat contre les bandits armés du Sahel et leurs complices. Et prions pour eux. Ils sont pour notre sécurité. Ils viendront en héros, Inch'Allah. Donc, an bɛ kuma la heure min na bi, Mali famaw bɛ nord la, u bɛ Kidal ni heure la, u bɛ ka jugu datugulan tu kɔnɔ ni juma heure in na, an bɛ kuma la heure min na. I faamu? Ni heure in na, Mali famaw bɛ k'o kɛ nin heure in na. Donc, an bɛ dugawu de k'u ye, Ala k'u kanda, an b'a dɔn u bɛna se an ma heure ni baden na, mais on doit prier pour eux. Donc, an bɛ kuma la heure min na fɛnɛ bi, pas de service à Kidal. Aujourd'hui, tout est fermé. An bɛ kuma la heure min na, maximum de partage, a ye kɛr'u bila. An bɛ kuma la heure min na Kidal, service kisɛ kelen tɛ Kidal, a bɛɛ datugulen don. C'est-à-dire, l'armée monte en sang-plein. A bɔra tasuma yɛrɛ la. L'armée monte en sang-plein. Donc, Kidal, tout est fermé. Donc, l'opération militaire à Kidal est acculée. L'ennemi fait recours à des montages grossiers. Donc, les opérations aériennes en cours constituant un vrai cauchemar pour les séparatistes et leurs complices terroristes. Ils ne sont en sécurité nulle part, constamment traqués par les vecteurs aériens. Ils en sont réduits à la propagande avec des images grossièrement faux et manipulées pour faire croire à des prétendues victimes parmi les populations civiles. Donc, nin yɔrɔ in na, n bɛ da maga nin na. Mun de kɛra? Aw ɲɛ b'a la sisan, Mali bɛ k'u datugulan tu a kɔnɔ. Donc ɲɛ bɛ faden sago la, surtout certains Africains. Ɲɛ bɛ a la Togo. Il faut qu'on interpelle l'ambassadeur de Togo. Il y a un jeune Togolais qui a diffamé le Mali sur leur télévision que j'ai pas pris, que j'ai pas vraiment apprécié. Mais n tɛna a vidéo jouer, parce que quand je joue, n y'a ka vidéo jouer, je vais lui donner de la valeur. Mais je crois que Mali autorité a la main. Parce que nene y'a sɔrɔ Amérique, ça veut secret y'a sɔrɔ. Donc je crois qu'il est temps que Abdoulaye Diop, son excellence, il faut qu'il essaie de d'éduquer un peu l'ambassadeur de Togo. Parce que la partenariat qui est entre le Mali et Togo est trop divine. Et nous, on ne prend pas ça à la légèreté. Mais moi, je n'ai pas apprécié qu'un jeune Togolais se permet d'aller insulter nos braves armées dans leur télé. J'ai pas apprécié ça. C'est-à-dire, si c'était en Côte d'Ivoire, je m'emballe. Si c'était au Sénégal, je m'emballe. Mais du fait que c'est de Togo, vraiment, j'ai pas apprécié. Parce que le Mali et le Togo, c'est des frères. Le Mali a été toujours là pour Togo et Togo a été toujours là pour le Mali. Et dans plupart d'ailleurs, les chroniqueurs togolais sont pour le Mali. Mais de ce fait que ce petit, il se permet d'aller insulter, parce qu'il n'a pas fait d'analyse, hein. Il a insulté nos armées. Et j'ai pas aimé. Il a été très délinquant. Il a été mal éduqué. Il a été effronté. Lui, mal nœud qu'il est là. S'il y a pas de, si les Togolais n'ont pas de yeux, il faut que les Togolais commencent à ouvrir leur putain de yeux. Si c'est l'alcool qui fait que vous n'arrivez plus à réfléchir, espèce d'enfoiré que tu es. Toi, tu n'as pas vu ce qui se passe à l'Israël? Mal nœud là, nègre de salon. Tu n'as pas vu ce que les Israéliens sont en train de faire et comment dirais-je, aux Hamas et aux Palestines. U bɛ ka dingɛ de sen ka mɔgɔw mɔgɔw ɲɛnama bɛ ka wula bin dingɛ kɔnɔ, n'u binna dingɛ kɔnɔ, u bɛ marifa ci u la k'u faga devant Dieu et le monde. Hali Hitler m'o kɛ hadamadenw na. Toi, tu n'as pas honte? Notre pays est occupé pendant 10 ans et tu t'assois sur ton cul, espèce d'enfoiré. Votre pays est dirigé par, comment dirais-je, je connais même pas le nom. Et tu as l'audace de t'asseoir là-bas et parler de mon pays ainsi. Espèce d'enfoiré. Toi, tu n'as pas vu ce qui se passe à Ukraine? Tu n'as pas vu le président Zelensky qui dit qu'il ne va pas faire de l'élection? Espèce d'enfoiré malneux. Donc, il est temps que l'ambassade de Togo, ils envoient des messages dans son pays. La prochaine fois, je vais rappeler les Togolais comment leur président il est venu au pouvoir. Donc là, je me réserve. Ne a fɔ aw bɛɛ ɲɛna. N ko ma n tɛ dɔn kɛ ni misiri man ye, wa rien ne me dépasse ici. Le Togo et le Mali, c'est la famille. Si le Togo ne peut pas faire des analyses, si ça vient de nos armées à notre avantage, il faut que la Togo se tait. Donc, c'est tout ce que j'ai à dire. Nene vidéo là, si vous me poussez là, je vais jouer la vidéo. Mais il se donne l'audace d'insulter notre brave armée. La relation même Mali Togo, ce n'était pas du tout permis. C'est pas la peine. Maintenant, à jouer, je veux pas perdre mon temps en jouer des conneries comme ça. Je sais que les Togolais sont mieux que ça. Je sais que les Togolais sont mieux que ça. Mais si ça continue, si ça se répète, je vais rappeler les Togolais comment leur président est venu au pouvoir. Je crois que ça va leur servir comme des leçons. Kapoki Djo, qui va foko anga jamana, quand c'est-à-dire chaque fois, quand l'armée malienne fait des plats, nous ne sommes pas bons. Mais si on fait des plats aux armées maliennes, c'est bon. Vous croyez que nous, on va s'asseoir et assister le monde à nous assassiner? Vous croyez que vous allez nous parler du droit de l'homme? Il faut aller parler du droit de l'homme à Israël. Il faut aller parler du droit de l'homme aux Français qui tabassent leurs femmes dans la rue. Vous allez nous parler du droit de l'homme? Est-ce qu'il y a un pays qui obéit au droit de l'homme plus que les Maliens? Hein? Kunu ɲɛ b'a la an ka ministre de commerce et Alassane ne yɛrɛ tɔgɔma a bɛ kɔkɔ di kosɛbɛ ɲɛ bɛ Alassane na a bɛ kasi la Mali sukaro feerelaw kɔrɔ Mali opérateur économie minnu ka baara ye soli ye i bɛ tila ka Mali vidéoman ye ka bɔ k'u bɛ opérateur économie dɔw commentaire kɛ Mali la n'a bɔra Seru Yantomɛ n'a ɲɔgɔnnaw la i bɛ se ka Mali opérateur économie dɔn tɔgɔ fɔ. Je mets quiconque au défi fo n'a bɔra Jamal Bitar ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la a b'a kɔnɔ k'an bɛ dumuni kɛ n'a nun de ye. Vous croyez qu'on on bu l'eau avec notre nez? On sait comment ce pays fonctionne. E ni Ala na kira cɛ an ka minisiri sanumanba in Alassane a bɛ jamana fɛ ka se cogo min ma Monsieur Diallo e ni Ala cɛ Alassane Ouattara ka jamana kɔnɔ à l'heure actuelle nin bɛ sɔn ka kɛ Abidjan e ni ba cɛ Abidjan opérateur économique bɛ sɔn ka fɔ k'a bɛ nin kɛ Abidjan. N ko bo ka fɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yen de. Donc il faut qu'on commence à respecter notre pays. I y'a faamuya? Donc i b'a bɔ mun kana Togo b'a se k'a b'an ka militaire dɔgɔya n tɛ vidéo in jouer quoi, c'est trop vulgaire. C'était un jeune, il s'est assis là-bas et il nous tabassait. Je ne veux pas jouer. Mais tout le monde a compris. Il veut faire la vidéo là, il quoi. Mais je crois que le message tara quoi. Parce que d'abord, job ben là, mais il m'écoute. Donc on doit seulement dire au l'ambassadeur de Togo de conseiller leurs médias. Ils peuvent faire leurs analyses, c'est leur plein droit. Mais de démoraliser l'armée malienne, ça ne sera pas acceptable. Surtout si on a des relations bilatérales. C'est pas du tout acceptable. Parce que nous sommes en guerre communicationnelle. Et Togo et le Mali, c'est la fraternité. On n'attendait pas ça, que ça venait de Togo. Donc là, je me réserve. Donc je continue. Donc, Kounou Angandam Assistant, Monsieur Diallo et Alassane, Ayak Makaname, s'il vous plaît. Ko jura wɔɔrɔ de bɛ yen ko de o de da bɛ sukaro kuma na Mali bɛɛ jura wɔɔrɔ commerçant wɔɔrɔ ko de Mali sukaro ko bɛɛ b'olu de bolo n ye lawudu dɔ ta aw ye n bɛ se k'a fɔ aw ye n y'o lawudu timɛ n ko aw ma ni Musa Alassane Diallo usine n'u ka ministre ka commerçant ka ministre commerçant tɛ bolo ni commerçant tɛ baara kɛ malien bɛɛ dama ka kan k'a fɔ ko i bɛ taa sukaro ta kɔfɛ ka na k'o bɛ dan mɔgɔ wɔɔrɔ de ma o kuma t'a la mɔgɔ ma n'i tɔgɔ ye ko malien Mali dante de b'i bolo taa papier ta n'i bɛ se ka na hakɛ min na n'a ye Allahu akbar. I bɛ se ka na ni tɔni hakɛ min nana ye. Allahu akbar. Maliyɛn bɛɛ ka kan, maliyɛn bɛɛ ka kan anw yɔrɔ. Allahu akbar. Maliyɛn man fisa maliyɛn ye. Allahu akbar. O tɛ yen. Allahu O tɛ ne fɛ, akbar. o tɛ n ka baarakɛlaw baarakɛ, o kuma tɛ se ka fɔ ne ɲɛna. Ah, Alassane Diallo. Ah, Diallo Jerry. Dɔ bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ jamana ko la, ko dɔ tɛ se k'o sɔrɔ. Diallo Jerry. O kuma t'a la. Oui. O de y'a to n ko ma, bɛɛ bɛ se ka taa. Naam. Comme a ko ko mɔgɔ 6 de b'a baara kɛ. Naam. Mais an ye papier min bila sen kan pour que ka 100 000 ni tɔni sukaro 100 000 na Mali kɔnɔ. Naam. Commerçant maa 58, olu de taara papier, olu de taara papier san. Maa 58. Donc an bɔra maa 6 la ka taa maa 58. Ok. Non, aw jɔ n ka nin yɔrɔ analyser a ye quoi. K'a ka dɔn ka fɔ quoi. Ko Assimi mago b'anw na quoi. C'est-à-dire, est-ce qu'avec la famille, comment le pays est pris en otage par les Maliens même? Est-ce qu'avec la famille? Eh, là. La ilaha illallah, sidina Muhammad Rasulullah. O de la, Assimi kan k'a bɛɛ minɛ ka, i b'a dɔn a kan ka mun kɛ yan? Assimi kan k'a bɛɛ minɛ ka bɛɛ bila ka taa sɛnɛ de la quoi. Ka bɛɛ ka butigi datugu. Parce que k'a dɔn k'a fɔ quoi, ko molobaliya in quoi, il faut que ça prenne fin. I ye faamuya? Et puis, u bɛ nin mun na nin ye tan, surkati mɔgɔw, aw taburu bɔra ni idée dɔ ye sisan. N bɛna campagne wuli, anw bɛ sukaro, anw yɛrɛ bɛ sukaro san. An bɛ sukaro san an ka wari ye ka bila ka taa di jamana ma fu. Surkati mɔgɔw, n'a sera k'an dɛmɛ o la, a bɛ diya n ye quoi, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. A y'a kɛ Ala kama ka mɔnɛ bɔ an na quoi. Ne b'aw deli quoi, an ka wari fara ɲɔgɔn kan, Mali diaspora bɛɛ lajɛlen, an ka sukaro san k'a bila ka taa di an ka jamana ma quoi. A y'a kɛ Ala kama, an bɛ se k'o kɛ quoi. Hali ni bɛɛ ye 10 dollars, 10 dollars, 20 dollars, 20 dollars bɔ, on peut faire des millions, même 1 million de dollars, 2 millions de dollars. An b'a fara ɲɔgɔn kan, an bɛ Mali, an bɛ sukaro san 5 millions de dollars, an bɛ sukaro san ka di Mali ma san bɛɛ. Mali mago tɛ kɛ sukaro la. A diaspora malien, il faut qu'an fɛnɛ ka wuli ka dusukolo ta k'o fɛn sugu kɛ quoi. Ni mana ko ninnu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la quoi. Président kelen tɛ se quoi. Mais a lajɛ comment le pays est, c'est-à-dire comment le pays, c'est-à-dire au niveau de satanique que notre pays était fonctionné, et maintenant au niveau satanique qui sont prêts d'aller à la main. C'est-à-dire, yani Assimi ka na ka kɛ président ye Mali bɛɛ kɔnɔ, mɔgɔninfin miliyɔn 23, mɔgɔninfin miliyɔn 22, tuma dɔw a bɛ kɛ miliyɔn 24, a bɛ dépend dɔrɔn mɔgɔ bɛ ka calcul kɛ. Mali bɛɛ mɔgɔ 6 de tun bɛ sukaro di Mali bɛɛ ma. Les 1%, mɔgɔ 6. C'est-à-dire, o mɔgɔ 6 kun danna nafolotigiya de kama quoi. Hali n'u da ka sunɔgɔ, u bɛ kɛ milliardaire ye. C'est-à-dire, hali n'u taara ɲɛgɛn na, u bɛ kɛ milliardaire ye quoi. C'est-à-dire ka jamana bɛɛ ta k'a bila otage la, ka jamana ka tagaɲɛ aw tabure, ka taga di mɔgɔninfin 6 ma jamana kɔnɔ. A ye Mali ye yan, ko waritigiw, ni mɔgɔ n'i ma kɛ waritigi ye, i tɛ kɛ dangaden ye. N'i ma kɛ milliardaire ye na, i ma kɛ dangaden, danga safurukuru ye. Ka jamana minɛ a sen tɛbɛrɛ ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sukaro k'a ka a ka a ka na la, a ka sira, a ka siri la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sukaro k'a ka kafe la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sukaro kɛ a ka kɔɲɔyɔrɔ dɛgɛ la. Mali bɛɛ mɔgɔninfin 6 de taara Mali bɛɛ kɔnɔ, les super maliens, ka c'est-à-dire ka business bɛɛ ta ka d'u ma. A bɛ k'i kɔnɔ ko mɔgɔ hakilima bɛ ko bɛɛ kɛ walasa yɛrɛ o ko yɛrɛ da kana mɔgɔw la. Ils allaient fournir le pays jusqu'à la merde. Comme ça, ils seront restés en riche, en richesse. Donc, i b'i kɔnɔ ko mɔgɔ hakilima b'o de kɛ. C'est-à-dire, moi, je suis un homme d'affaires. N'o y'a sɔrɔ o privilège kelen bɛ ne ye sisan, ne kɔni bɛ ko sugu bɛɛ kɛ, hali wo mini don yɔrɔ, o tɛ bɔ o business la quoi. Parce que ne bɛ kɛ nafolotigi de ye, n mɔdenw bɛ k'a ye, n fufafuw bɛ k'a ye. A b'i kɔnɔ ko mɔgɔninfin hakilima, Ala ye mɔgɔ min da hikima kama, Ala ye o sababu ta ka di e ma jamana kɔnɔ. C'est-à-dire, e kan ka ko sugu bɛɛ kɛ fo sukaro ko manque ka don jamana kɔnɔ. O de kɔni, o ye business, mɔgɔ mɔgɔ ye, mɔgɔ mɔgɔ sera ka fɛn kelen san k'a feere, o ye kunnadiya de ye quoi. O tɛ kunnadiya yɛrɛ, o bɛ komi hali o ka bon ni, hali o ka bon ni loterie. Parce que quand l'État te donne le contrat, contrat garanti tɛ ka tɛmɛ État kan quoi. Ala t'a bɔlen a la quoi. Wari garanti tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ jamana ka contrat kan. Donc a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛna Mali, ko Mali bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ fo sukaro. Ne b'a lamɛnbagaw diaspora, o mɔgɔ 6 ma se ka sukaro di Mali ma. Eh, n tigɛ a la. Ah, lajɛ dɛ, comment le pays est. Ah, eh, regarde cette niveau de incapacité d'abord. Ça, c'est de incapacité aux zéro dénominateur Lassana Koulibaly. O fana kɔfɛ de sisan, olu ma se k'o kɛ dɛ. Ka k'u ta k'u ladon arijinɛ kɔnɔ, u ma se ka kun arijinɛ kɔnɔ. Donc Alassane de nalen sisan, a y'i kanto komi o mɔgɔ 6 pendant tout, c'est-à-dire depuis Mali sigira don min na structurellement, mɔgɔ 6 de bɛ ka sukaro di Mali ma. C'est-à-dire depuis 60 ans, c'est-à-dire san 60. N t'a dɔn, aw bɛ fɛ ka analyse continuer yan. Eh non, eh non mais, eh non mais malien sɔnna faden sagoya ma. La ilaha illallah sidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa kulli shay'in qadir. Ah! La ilaha illallah. Ja ja danga bɛɛ ka taga ka taga ka taa mori bara ka mɔgɔw dabali. Nin ye dangadenya de ye, dangadenya, danga san. C'est n'a fɔra mɔgɔ ma ko dangaden, danga safinɛkuru ba bɔnna wolola nin y'o de ye quoi. Mɔgɔ wɔɔrɔ 60 ans jamana ka sukaro a bɛɛ talen bɛ ka d'u ma. Mɔgɔ si tɛ compétition t'u ni mɔgɔ si cɛ. Ils n'ont pas pu fournir le Mali le sucre. O kɔfɛ sisan Assimi nalen maliyɛnw kɛlen ka plaigneli kɛ sukaro ko kan k'a sɔngɔ cayara. U nana ye k'a fɔ ko ja ko nin ko bɛ mɔgɔ wɔɔrɔ de bolo, donc mun y'u diya u b'a kɛ jamana la, alors qu'ils n'ont même pas à punir le pays, ils ne peuvent que s'enrichir. Donc u nana sisan k'a kɛ contrat ye k'a dayɛlɛ ka di bɛɛ ma. A dayɛlɛlen ka di bɛɛ ma, u nana ni mɔgɔ 50 ni mɔgɔ kɔ de nana sisan Nasa Kamara k'olu bɛ Mali sɔn sukaro la. Donc a b'i kɔnɔ ko au niveau là ko sukaro ko kuma bɛ ban Mali kɔnɔna la, n'est-ce pas? Mɔgɔ fɔlɔ ma se k'a ɲɛnabɔ, dɔ farala jama kan, olu fana ma se k'a ɲɛnabɔ. E k'a lajɛ ye. Donc ni Mali gouvernement taara contrat di chinois ma sisan, est ce que Mali kan ka dimi? Parce que kɔsa in na n tulo bɛ mɔgɔw la ko plaque contrat minɛla maliyɛnw na ka taa. Ne bɛ e ɲininka o, ni e bɛ président nɔ la o, e bɔra ka nin sugu k'i ka jamana ye, i ka jamanadenw bɛ k'i lamaloya, i ka jamanadenw bɛ fɛ k'i datugulan ci kɔnɔ, i ka jamanadenw bɛ fɛ k'i ka fanga tiɲɛ, i ka jamanadenw bɛ fɛ k'i kɛ mɔgɔ lankolon ye. Ne bɛ e ɲininka o, ni e hali ni e bɛ taga satanɛ de bila, ni satanɛ bɛ se k'i ka baara kɛ, n'i bɛ se k'a di olu ma a k'a kɛ walasa i kana maloya, i t'a kɛ wa? O la n b'a fɔ aw ɲɛna, si vous faites des analyses, il faut faire très attention. O de la ne kɛlen k'a fɔ n ko ka chance di Jamil Bittar ma, aw hakili b'a la, quand je vous ai dit de donner la chance à Jamil Bittar, n ko ni chance dira ma, n'an ma se k'a kɛ, an bɛ se ka kuma. O de la i bɛ chance di mɔgɔ ma. Donc a ye nin yɔrɔw ye yan. Donc l'État malien a donné la chance aux commerçants de 6 personnes de fournir l'État, le Mali pendant des années, ils n'ont pas pu. Après, commerçant fitininw kasira, ko ni jama cayara ko sukaro ko bɛ ban, jamana ye sariya fɛ ko malien tɛ, hali ni ne dante nana sini, n ko n bɛ se ka na ni mangala ye, u b'a fɔ ko ne ka na n'a ye, contrat dɔ bɛ di n fɛnɛ ma. Donc o kelen mɔgɔ 50 ni kɔ de nana, o mɔgɔ 50 ni kɔ de fɛnɛ filɛ nin ye ka taa bɛnbɛn bɛɛ sigi jamana kan. Ko Assimi ka bɔ yen, olu ka mɔgɔ k'u sigi. C'est-à-dire, ce n'est rien à voir avec le Mali, quoi. Tout est à voir avec Assimi. C'est-à-dire, Mali ka sa, Mali ka balo, ka sira foyi t'o la. Assimi de bɛ taga, quoi. Goïta den, o de bɛ taga ka bɔ yen. Olu ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen, o tɔgɔ ko karisa, fa karisa. C'est-à-dire, fo de ka sigi Assimi sigiyɔrɔ la, quoi. Faden, c'est-à-dire, fadenya jalan. Ɲɛngoya, hasidiya. C'est-à-dire, jamana ka bɔ k'a bin ka jamana datugulan cu a kɔnɔ. Fo Assimi mun n'a bonbonsi sigilen filɛ, fo de ka bɔ yen, olu ka mɔgɔ k'u sigi. Donc o mɔgɔ 50 ni kɔ de fɛnɛ filɛ nin ye ka dɛsɛ ka sukaro di jamana ma. Donc nin yɔrɔ in na sisan ni Assimi dimina sisan ka Mali sukaro ko ta sisan k'a di japonɛw ma, ou bien k'a di banisiralakaw ma, ou bien k'a di Faransi ma sisan, n bɛ ka kuma de fɔ aw ma. I bɛ maliyɛn minnu tɛ se analyse la, u bɛ bɔ tuguni se k'a fɔ ee ka n ka jamana contrat ta ka t'o di mɔgɔ wɛrɛ ma, an tɛ sɔn bi, an tɛ sɔn sini. Mettez-vous à la place de Assimi, qu'est-ce qu'il va faire? A bɛ mun de kɛ? A bɛ mun de kɛ? Donc jamana bɛ nin condition de la. Sani bɛ ka bɔ ka ni kasi de kɛ. O ne ko Alassane ma n ko kasi kun tɛ tuguni. Kana da bana kɛlɛ fara ma. Kasi kan ka ban. Alassane doit cesser de pleurer. Il doit partir à l'exécution. Wa mɔgɔ si ma taa k'a fɔra k'a tɛ d'i ma. N'i bɛ sariya kɔni bato dɔrɔn, papiye b'i bolo, a bɛ d'i ma. Gɛlɛya foyi ma y'a la. Mɔgɔ mɔgɔ taara di mɔgɔ 15. K'a sɔrɔ mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 8 o de ye papiye ba t'an bolo k'u bɛ na ni sukaro ye. Mɔgɔ 15 o de sera ka na ni sukaro ye. Ok, a ye nin fɛn lamɛn tuguni. Cɛ Alassane, an bɛ k'i lajɛ. Assimi Goïta, Ala k'i si maya. Assimi, Assimi, vraiment, ne dante bɛ dugawu k'i ye. Yee, le Malien est mauvais. La ilaha illallah. Yeah. La, la ilaha. Dieu. Wow. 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 Hey! Dieu! La, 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 la. Dieu! Mali opérateur économique, Ala na kira, n tigɛ la cɛ, aw y'anw maloya bi sa. N desan, a y'anw maloya. Aw bɛɛ tɛ, mais aw y'an maloya, aw caman y'an maloya. Maliyɛnw mɔgɔninfin 55 ni kɔ, contrat taara ka di o de ma. U ye mun de kɛ sisan n'u ka contrat ye? U bɛ contrat de ta sisan, u bɛ taa contrat nin fɛnɛ feere mɔgɔ 15 ma. A bɔra mɔgɔ 6 la ka kɛ mɔgɔ 15 ye. Donc mɔgɔninfin 40, o ma ka fournisseur kɛ. Contrat taara ka d'u ma, licence taara ka d'u ma, ils sont devenus des inter, des entrepreneurs. Donc u bɛ mun de kɛ? Tellement que le fléau est gangréné, olu de bɛ mɔgɔ 55 ye, olu de fana b'o créer quoi. C'est eux qui créent ça. A bɛ f'o ma ko les fantômes, les compagnies fantômes. N'o de fɔ aw ɲɛna n ko Asima ninnu bila kaso la san 50, a tɛ dabila. N'a m'u bila kaso la, a tɛ dabila. A b'u bila sa kaso de la k'u ka jugement kɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. Et puis ka bɔ k'u tɔgɔ di mɔgɔw ma. Alassane n'a pas dit le nom. N'o de fɔ aw ɲɛna n ko u jo b'aw fɛnɛ la. U jo b'aw la o. U jo b'aw la. U jo b'aw la. Parce que ne t'a dɔn. Ne t'a dɔn pourquoi aw bɛ ka essayer ka Mali zone dogo. Moi, je sais pas pourquoi, quelle est, c'est-à-dire, quelle est la, c'est-à-dire, la relationship entre l'État malien, le gouvernement du Mali actuel, entre eux et les jeunes commerçants qui détournent notre pays. Moi, Dante, j'aimerais savoir quelles sont les relations. C'est-à-dire, mun b'a to, u b'an to, anw bɛ ka sa, anw bɛ ka halaki olu sigilen ɲɛna. U se k'a bɔ k'a fɔ ko Dante de bɛ ka nin kɛ. Ne t'a dɔn fɛn bɛ ka kɛ. N'an m'a kɛ, walahi, an m'a yafa aw ye. Wallahi, n'a m'a kɛ, an fana y'aw yira Ala la fo n'a y'a sɔrɔ an fana tɛ k'aw supporter tiɲɛ kan. N'o sen jɔra, n'o bolo jɛlen, ya Alahu, an fana y'an ta yira Ala la. Parce qu'à un moment donné, se t'anw ye, dabali t'anw ye. An bɛ ka aw supporter, an bɛ ka tugu aw nɔfɛ, aw bɛ ka bɔ ka na anw tulokɔrɔla tɔɔrɔ ni zon ye. An b'a dɔn ko zon bɛ yen, aw tɛ ka zon tɔgɔ fɔ. Qu'est-ce qui les rend autant spécial que les autres voleurs? U kɔni tɛ aw fɛ, aw kɔni b'o kalama. Mɔgɔ min t'i fɛ, i b'o sutura mun na? O tuma aw bɛɛ de b'a la wa? Vous êtes complice. Sinon u t'aw fɛ o, u t'aw fɛ. U bɛ fɛ k'aw ka fanga tiɲɛ. Mɔgɔ min t'i fɛ, a bɛ fɛ k'i ka fanga tiɲɛ, a mago t'i la, a mago t'i ka jamana kɔnɔdenw na. E bɛ dɛsɛ k'o tɔgɔ fɔ cogo jumɛn jamana kɔnɔdenw ye? O tuma e yɛrɛ de b'a la wa? Tu fais partie, i somɔgɔ dɔ de b'a la wa? Sinon la réalité est quoi? Ils s'en battent de toi. Ils sont en train de vous humilier. I ye arijinɛ dayɛlɛ ka d'u ma. Tu veux que les Maliens s'enrichissent. I ye contrat dayɛlɛ u ye. Masa min Ala y'a bɛ kɛ Amérique ye cogo min na, o bɛɛ la u bɛ k'i ka fanga déstabiliser. E mɔgɔ kelen bɛ tila k'i sigi tuguni ko siɲɛ wɛrɛ k'e bɛna tɔgɔ di. Donc, monsieur Alassane, o tuma toi, vous vous foutez de nos gueules. Pourquoi tu ne dis pas leur nom? Pourquoi vous vous observez? Ou bien Malien ka sukaro ta tɛ kɛ e fana tɔɔrɔ de? Ou bien effort min k'u ye yanni i ka se ma, ce n'était pas suffisant à votre avis? Donc an y'an ta yira Ala la, parce que se bɛ Ala de ye. An y'an ta yira Ala la fo n'a y'a sɔrɔ tɔgɔ dogo Mali la, n'o tɛ ka Mali ci, n'o sen jɔra, n'o bolo jɛlen, n'an ma bɔ ka tɔgɔ fɔ an ɲɛna, an fana bɛ don, an fana b'an sigi an ka golo kan dugukolo fɛ k'an an bolo jan Ala ye. Anw dun ye fantanw de ye, anw de bɛ ka sɛgɛn. N'an y'an bolo jan Ala ye, walahi suma talahi, a b'an ka duwawu jaabi. Donc o mɔgɔninfin 55 ye mun de kɛ sisan? Maliyɛnw, a y'a partager ça. Ala, a y'a lamɛn sa. Aw ka jamana ni n'o de fɔ ɲɛna sa, n ko l'armée est déjà montée en sanpɛrɛnkisɛ. An ka armée ko to yen dɔɔni sa. A ye sabali sa, an ka kɛlɛ kɛ sa. Il faut apprendre comment se battre, il faut apprendre l'art de la guerre. Armée, c'est un pilar qui a déjà réussi. Ani jɔnso saba de bɛ kɛlɛ la, jɔnso saba: l'éducation, finance et l'armée. Quand on parle de finance, nin bɛɛ b'a kɔnɔ. L'agriculture bɛ finance kɔnɔ, kuranko bɛ finance kɔnɔ, hali armée bɛ finance kɔnɔ. Mais pour que k'a nɔgɔya dɔrɔn, on a trois piliers. Jamana bɛ jɔ senkan saba de kan ou bien senkan naani pour que kuma kana dun: kalan, lakanda, dunkafa, i ye faamu, o ni sɔrɔ. Donc ni i bɛ ka so jɔ, n'i ye soubassement kelen jɔ, ni o jɔra ka ɲa, n'o sinsinna, i tɛ jɔrɔ o la tuguni, i bɛ sinsinnen in to yen, parce que i mago bɛ kɛ soubassement saba dɔ in na. A bɛ f'o ma ko les rez-de-chaussée ni pour que étage jan jɔ. Donc n'i ma saba in jɔ, ni étage jɔ a sanfɛ, a bɛ bin tuguni. E ma Mali étage bɛ to ka bin u yɛrɛ ma. E ma ni nɛnɛ bɔra dɔrɔn, ni bɛ asili la, n'i ma sari, n'i ma siran Ala ye, ni san kulukula dɔrɔn, étage bɛ bɔ ka bin yan. Parce que u bɛ hali o la, u bɛ yurugu yurugu kɛ. Donc jamana bɛ jɔ nin cogo kelen de la. Donc n b'aw deli Ala kama, l'armée monte en puissance, c'est bon, mais il est temps que an ka recul dɔɔni t'aw la. An k'o di Kamara ma. Kamara, il a ça. Moi, je m'inquiète pas de Kamara. Il est temps que an ka kuma ko wɛrɛ kan, parce que anw de y'a to armée montera en puissance. An y'a kɛ an ka privilégié, an y'a kɛ an ka laɲini ye, a sabatira. Il est temps maintenant que an ka kuma, an ka yuruguyurugu in k'an ka laɲini ye. Tous les Maliens doivent parler de corruption du Mali. Diɲɛ dugu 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 jɛ ko tan, il faut pas qu'on nous laisse être et, comment dire, distractés. Parce que n'an ma fɔ ko k'an yɛrɛ la dɔrɔn, nous serons distractés. Donc o mɔgɔ 55 sisan, olu de bɛ contrat ta sisan. Donc ka taga feere mɔgɔ wɔɔrɔ in ma tuguni. Donc comme zon de don, o zon sisan, u b'a kɛ pour que ka état suɲɛ. Olu ka kɛ mɔgɔ wɔɔrɔ ye, u b'a kɛ mɔgɔ 15 ye. Mais mɔgɔ 15 in, mɔgɔ min farala mɔgɔ 15 in kan, n'o ye mɔgɔ 9 ye, o mɔgɔ 9 ye mɔgɔ wɔɔrɔ de ye quoi. Mɔgɔ 9 ye mɔgɔ wɔɔrɔ de ye quoi. Mun de la? Parce que depuis Mali y'a yɛrɛ ta don min na, o mɔgɔ wɔɔrɔw fɛn de b'u bolo, hali nafolo tɛ se k'o tɔgɔ fɔ. C'est à dire le mot d'argent là, et ils ont dépassé ça. Wari bɛ n bolo, kuma o kuma yɛrɛ t'a la quoi. Ils sont en état de contrôle maintenant. Parce que ni mɔgɔninfin, n'i ka wari cayara ka se niveau dɔ ma, wari tɛ wari, ne y'a fɔ ɲɛna n ko wari tɛ fosi ye. Wari bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, i b'a ɲininka. N'i ye wari sɔrɔ, n'i sera k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn, i bɛ i tɛ wari, wari ye wari n'est que des besoins. Tuma dɔw yɛrɛ bɛ kɛ i bɛ sɛgɛn wari ɲini na. Mais ni wari nana caya mɔgɔ bolo, i b'a dɔn mun bɛ k'i la. Tu veux contrôler. Ni wari cayara, tu deviendras en contrôle. C'est-à-dire contrôle de bɛ k'i ka lagesi ye quoi. C'est-à-dire e bɛ e b'a essayer ka fɛnw contrôler de pour seulement faire des points. Parce que wari i mago t'a la tuguni. Donc u b'o niveau de la sisan. Il veut contrôler l'État. Kana ne ɲininka mun b'a kɛ. C'est devenu de la folie. Fa fa de b'a kɛ mɔgɔ la. C'est quand tu contrôles l'État, o fanga ka bon ni nafolotigiya ye quoi. Donc u b'o niveau de la. Donc o mɔgɔ wɔɔrɔ in de bɛ mɔgɔninfin 55 activer. Donc n'o activera, o activelen kɔfɛ, u bɛ tila ka na ni mun ye? U bɛ tila ka olu de bɛ tila ka kɛ mɔgɔ 9 ye sisan, dɔ bɛ kɛ mɔgɔ 15 ye. O mɔgɔ 15 in, mɔgɔninfin wɔɔrɔ min kun bɛ ka jamana étouffer, u bɛ segin o kan tuguni. Donc le cycle continue, ça ne change pas. Donc an b'o kalama, nous sommes des investigateurs, nous sommes des investisseurs, nous sommes des hommes d'affaires. Donc an bɛɛ b'a dɔn ko sonyali de don. C'est du vol du denier public qui n'a pas son nom, qui c'est-à-dire a ka jugu ni mɔgɔ faga ye quoi. Mais aw bɛɛ la, Alassane bɛ t'i sigi ka kɛ kasi ye k'a fɔ k'a bɛ olu deli k'a t'u tɔgɔ fɔ mɔgɔ ɲɛna ko siɲɛ wɛrɛ k'a bɛ bɔ ni tɔgɔ ye. Alassane, vraiment, i ko ka di ne ye, i ka révélation ɲɛna, mais vraiment, il faut pas vous foutre de nos gueules. Nous sommes des hommes très intelligents, monsieur Alassane, monsieur Diallo. Moi, je vous aime beaucoup, mais il faut cesser de vous foutre de nos gueules. Nous sommes des gens bêtement éduqués comme vous. On veut des exécutions. On ne veut plus d'histoire. Anti-histoire raconter fɛn mɔgɔ si ye. Ni wajulu kɛla lamɛnni ka d'an ye, ne y'a fɔ a ɲɛna n ko Sɔla Bayɛlɛ ye ne fa ne ye, n fa ncinin de don, n fa sira la parce que cɛkɔrɔbaden de don, mais n dɔgɔnin de don. Ne bɛ taa Sɔla Baya Hayidara lamɛn Bolibana Amin Draville la. Ni wajulu lamɛn ka di ne dante ye, n bɛ taga Banjugu lamɛn. Banjugu, il est de Wolofobugu. Banjugu ye ne kɔrɔkɛ de ye, n bɛ Banjugu lamɛn. Ni wajulu lamɛn ka di ne ye, Alima Moussa Dante, Abdrahim Dante, c'est mon petit frère de sang. Ne bɛ Abdrahim Dante lamɛn. Wajulu lamɛn ko dɛsɛ tɛ ne la o. Ni wajulu lamɛn ka di ne ye, ne bɛ Ousmane Chérif Madani Haïdara, ne b'a lamɛn. C'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Ni wajulu lamɛn ka di Maliyɛnw ye, an bɛ Goïta lamɛn. Les Maliens n'ont pas de manque de wajulu. Ni wajulu lamɛn ka di anw ye, monsieur Alassane, i ni nɔfɛmɔgɔw, an bɛ Mayi Ouattara lamɛn. Wajulu lamɛnla ko tɛ anw na. Le Mali n'a que des talents qui ont l'art de donner des conseils religieux aux Maliens. Ayi, o kelen kɔni, o manque tɛ anw na. Donc i ka wajulu, i b'a garder prochaine fois. Il faut pas venir état un exécutif ka venir kɛ k'i bɛna wajulu k'an kun. On n'a pas besoin de ça. On a besoin comme des hommes comme vous. Moi, je vous aime beaucoup. Il faut exécuter. Il faut rendre les gens en compte qui sont en train de faire souffrir votre population que vous aimez autant. Parce que ne b'a dɔn i bɛ Mali fɛ ka se niveau min ma. Moi, je te respecte. Mais il faut qu'il y ait une culture de qu'on. Il faut sortir dans cette culture. Tu as déjà abusé. Tu les as donné la chance. Tu es plus qu'un homme malien. I ye danbema de ye. I ye mɔgɔninfin hɔrɔn de ye, Alassane, Alassane Diallo. Vous êtes un leader complet. Mais, tuma dɔw la jama ɲɛmɔgɔ la, quand tu fais des répétitions, a bɛ fɔ o ma en français ko tournure banale. C'est-à-dire, quand tu te répètes trop, les gens ne te prennent plus dans le respect. Un leader ne se répète pas beaucoup. Il faut cesser de vous répéter. Ça, c'est entre toi et moi. Je crois qu'il va remettre tiɲɛ de f'i ɲɛna fɛnɛ. Donc la prochaine fois, les Maliens sont derrière vous et on vous supporte 100%. Maa 58 tɔni, u tɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ yɔrɔ si ko mɔgɔ min bali k'a ka jago kɛ, tɛ se k'o fɔ. N'i y'o fɔ, o ma hɔrɔnya kɛ. N'i y'o fɔ, u ye nkalon tigɛ. N'i y'o fɔ, u ye nkalon tigɛ. Mansinw ma nin kɛ, u dɛsɛra de. Donc kuma dɔ ye k'a fɔ u ye n bali ka baara kɛ, mais ni jamana ye waleya d'i ma, i bɛ se ka baara kɛ. N'i sera ka kɛ, o yɛrɛ de, n'i ma se ka kɛ, o de ye dɛ. O tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ dɛ, o yɛrɛ de ye. Kɔrɔ hakɛ min sera ka na, tɔni 40 000, o de sera ka na. Anw dun tun bɛ fɛ tɔni 100 000 de kan ka na, 40 000 de sera ka na. An bɛ se ka ɲɔgɔn ɲininka o fana na. O an bɛ se ka ɲininkali min kɛ, ayiwa, Mali kɔnɔ bi, anw ka jula minnu bɛ yen, fanga b'u la ka na ni sukaro Mali kɔnɔ wa, ou bien fanga t'u la ka na ni sukaro Mali kɔnɔ? N'aw sera ka na 40 000 dɔrɔn de ye, ka a dun fɔra an bɛna ni 100 000 de ye, ala ma se a tiɲɛncɛ ma. An bɛ se ka ɲɔgɔn ɲininka o fana na. O an y'a faamu sisan fana k'a fɔ mɔgɔ caman da bɛ sukaro ko la, u tɛ se ka na ni sukaro Mali kɔnɔ. An ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ min kɛ, n m'a fɔ, mais bi n b'o kɔni fɔ: caman da bɛ sukaro la, i tɛ se ka na ni sukaro ye Mali kɔnɔ, i tɛ se ka na n'a ye. A fanga t'i la, a kɛcogo t'i kɔnɔ, a baarakɛminɛn t'i bolo, a baarakɛcogo t'i bolo. Donc an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ fu kan quoi, kana sin ka kuma a y'a duma, a y'a duma, n b'a kɛ, i tɛ se ka kɛ, i b'a segin kɔ quoi. An ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ sugu kɔnɔ, an y'a ye fana k'a fɔ bɛn kɛra, bɛnkan kɛra fana min kan, mɔgɔ caman m'o o fana labato. An y'a ye k'a fɔ mɔgɔ, an ye mɔgɔ 789, o de kɛra mɔgɔ ye minnu ka butigiw kɔlɔsira k'a ye k'a fɔ prix min an bɛna sɔngɔ min kan, o ma bɔ sira fɛ. Allahu akbar. O ma bɔ sira fɛ, mɔgɔ 700. Donc o yɔrɔ a ye nin dɛ, calcul, moi, c'est à dire calcul, ne datuguna tuna kɔnɔ calcul la quoi. Donc ne tɛna ka temps perdu tugun calcul foyi la yan tuguni. Je crois que bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ a la, bɛɛ y'i ka faamuyali sɔrɔ a la. Je crois que ni analyse de fila ye, an ye analyse kɛ, n'an tɛ ɲini k'a datuguna tu a kɔnɔ. C'est un état qui aime se faire voler, c'est la population. Ala ye garijɛgɛ di minnu ma, ni jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka u ta ka dɔ fara u garijɛgɛ kan, olu bɛ tila ka na jamana suɲɛ. Donc nin yɔrɔ in na, an bɛ virement bila en jeu. A b'a k'aw ba tɔ, a bɛ sabali ka to ka bɔ ka fɔ k'a bɛ bɔ ka a tɔgɔ, a tɔgɔ, u ka mɔgɔ ninnu tɔgɔ yɛrɛ, a ko commerçant ba ninnu minnu bɛ jamana suɲɛ, a b'a k'aw ba kosɛbɛ, a bɛ hinɛ maliyɛnw na quoi. A kana, il faut pas perdre votre crédibilité, je vous en prie. Les gens sont plus intelligents plus que aw bɛ k'aw miiri cogo min na. Les gens ne sont pas des bêtes. Donc aw ye baara de kɛ ka se nin niveau ma, mɔgɔw bɛ k'aw lamɛn. A kana aw ka crédibilité bila en jeu quand ça vient de votre nation. Mɔgɔ si tɛ jamana sanfɛ. O ye conseil de ye k'a da aw ma. Il faut faire très attention. Il faut jamais essayer de protéger un voleur. Un voleur qui vole le denier public, n'i y'a protéger, non seulement ala ka kɔlɔlɔ bɛ b'i kan, jamanadenw bɛna tigɛ la, wa i yɛrɛ bɛ tigɛ i yɛrɛ la. E b'a dɔn, i ni ala na kira cɛ, ni e y'i da su fɛ, e b'a dɔn ko mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ bɛ nin ko ninnu na, que ça soit au niveau sucre, que ça soit au niveau pétrolier, que ça soit au niveau de EDM, a b'a dɔn mɔgɔ si nkalon tɛ tigɛ da mɔgɔ si la Mali kɔnɔ. A kɔni b'o dɔn. Le Malien peut exagérer, le Malien ne ment sur personne. Le Malien peut exagérer, mais le Malien ne ment sur personne. Mali, Mali ye jamana ba ye, mais Mali man bon. E ma n bɛɛ tonnen bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ de. Bɛɛ tonnen bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ. Hali villageois bɛɛ bɛ Bamakɔ. Donc il faut faire très attention. An bɛ jamana kɛlɛ de la. Il n'y a pas de différence quand ça vient du denier public que de l'armée. Tout est lié aux sécurités. Donc n'i bɔra k'i b'i ka jamana nɛgɛ nkalon kan, alors que jamana ka sécurité kɛlɛ de bɛ ka kɛ yuruguyurugu kan, k'e bɛ bɔ k'i ka crédibilité bila en jeu, k'i bɛ zon sutura, il faut faire très attention. Ça, c'est entre parenthèses. N y'a fɔ aw ɲɛna, ne b'aw bɛɛ lamɛn. Il faut cesser de protéger les voleurs. Donc yanni an ka bi baro bila, an b'a bila nin kan. Ne balimakɛ Clément Dembélé, vraiment Clément ye analyse dɔ kɛ, ne ye nin kuma fɔ a mɛnna. Yɔrɔ in na, n bɛ kuma cɛ ni Simo de ye. Simo dakantigi, dante kelen dɔgɔnin ye. C'est à dire n se ka nin fɔ ka ɲinɛ a kɔ quoi. O n y'a fɔ aw ɲɛna n ko kun tɛ di kuntigi kɔ. N y'o kuma fɔ aw ɲɛna, o kuma man di maliyɛn dɔw ye. Maliyɛnw, Asimi ka d'an bɛɛ ye, mais Mali EDM problème, Asimi ka problème de don. C'est le problème de Asimi. A diyara mɔgɔ min ye, Asimi ka problème de don. A ma diya mɔgɔ min ye, Asimi ka problème de don. N'a digira mɔgɔ min na, i y'i yɛrɛ faga. Donc an bɛ mun kɛ? O ye k'an ka président encourager a ka jɔ a jɔyɔrɔ la. C'est la vérité. A ye Clément ka analyse lamɛn. Ne ye n da maga nin na ka tɛmɛ, mais a kuma ma ɲi mɔgɔ kelen da kɔnɔ, a y'a lamɛn. Mali problème, ministre tɛ se ka ɲɛnabɔ, syndicat sera ɲɛnabɔ. U b'a di Asimi ma, Asimi de bɛ se ka ɲɛnabɔ. Ko in bɛ Asimi de bolo. Mais Asimi kɛtɔ k'a ɲɛnabɔ, o de ma taa ɲami, Asimi de ma. Ayi, Asimi, ah non non non, Asimi tun bɛ commission dɔ de ɲɛma, i bɛ fɛ ka min fɔ. O commission mun sigi tun ye ko EDM problème ye min ye, ko mɔgɔw ye min na, ko ka baara kɛ. EDM mɔgɔw tun bɛ yen, ministre so mɔgɔw tun bɛ yen, ministre des finances n'o ye Sanu ye, o ka mɔgɔw tun bɛ yen, présidence mɔgɔw tun bɛ yen. Asimi bilala a ɲɛmɔgɔya la, komi ale ye jamana ɲɛmɔgɔ ye. Asimi tɛ foyi dɔn kuran ko la, Asimi miyanka la, ala tɛ ko ɲɛdɔn. Ala tɛ groupe ko ɲɛ dɔn. Ayiwa. Maintenant, Assimi nana ɲɛmɔgɔya la. Anw m'o fɔ yan dɛ. Ne de b'a fɔ. Baasi tɛ. Maintenant, Assimi tɛ groupe ko ɲɛ dɔn. N'Assimi bilala ɲɛmɔgɔya la, u tilala baara la, u ko: "Monsieur le président, an mago bɛ wari la, miliyari 6 miliyɔn 200, walasa groupe 27 bɛ san ani barrage min bɛ yen nɔ, ka se ka o ko ɲɛnabɔ." O barrage la, n'i y'a jateminɛ, Sélingué tɛ ka marcher parce que Sélingué groupe jɔlen don. Maliyɛnw tɛ min kalama, Sélingué groupe tɛ ka marcher. Sélingué kan ka drainage kan bin minnu b'a kɔrɔ, o fana bɔ walasa ji de fanga bɛna ka turbine na. Donc kelen, Sélingué barrage, o tɛ ka marcher. A tɛ ka marcher mun de la? C'est à dire bin de b'a kɔnɔ quoi. U bɛ mɔgɔ de sara dɔrɔn ka bin bɔ a kɔnɔ walasa ji bɛ tɛmɛ. I n'a fɔ ko ne filɛ kungo kɔnɔna min na tan, n bɛna yira u la, n bɛna fɛn dɔ yira u la sisan. Aw ɲɛ bɛ nin na, an ɲɛ tɛ nin na, nin ye drainage de ye quoi. Donc ni ma ji ye yan, ji de bɛ yan quoi. Donc ji de b'a kɔnɔ, u bɛ dɔrɔn ka na ka ji tigɛ. N'u ye ji ci, donc maintenant et barrage bɛ fɛ. Donc Sélingué, o ta tɛ ka marcher, i ye faamu? Donc Sélingué ka Sélingué, cela ne marche pas. Donc o ye kelen ye, i ye faamu? Donc on continue et Clément Dembélé fait son analyse. Manantali fana jɔlen don, barrage Mali ka turbine bɛ Manantali kelen jɔlen don. Manantali fɛnɛ jɔlen don, o ye fila ye, a sɛbɛn fila Manantali. N'i ye Albatros ta, parce que Albatros min bɛ kuran d'a ma, kalo kalo an bɛ miliyari 1 sara. Albatros bɛ kuran produit, an tɛ se k'a ta parce que Albatros bɛ Manantali de ka ligne kan. Ligne kelen fila, production fila se ka tɛmɛ a fɛ parce que a fanga ka bon a ma. O kɔfɛ tuguni, Donc Albatros min fɛnɛ bɛ yen, kalo kalo maliyɛnw bɛ miliyari 1 de sara. Donc miliyari in bɛ ta dɔrɔn k'a lafili ji la parce que nafa foyi t'a a miliyari la. Donc o tɛ saba ye wa? Ok, o ye saba ye. A lamɛn dɛ, c'est à dire tellement que an ka jamana, anw bɛ faden sagoya ka di anw ye fo aw bɛ fɛ an ka bɔ ne dan tɛ ka bɔ ka vidéo kɛ kɛ manaka fɔ ye. N'a fɔra ko n tɛ manama fɔ kɛra terikɛ ye, n tɛ mɔgɔ lankolon tɛ jɛ kɛ, n tɛ mɔgɔ lankolon terikɛ ye, ni mɔgɔ lankolon tɛ taga ɲɛ. Je m'associe pas avec quelqu'un qui n'a pas à la hauteur. Moi, Dante, nul, je m'associe avec. Ok, thank you. Sotuba Sotuba tɛ ka marcher. Ayi, Sotuba kɔrɔ, Sotuba tɛ ka marcher. I n tɔɔrɔ ni hakili b'a la, u nana n'i bɛ jigin pont fɛ, i bɛ nɛgɛ kurunba dɔw jɔlen, chinois de tun y'o baara daminɛ. Ɔ, o baara o jɔlen, u ye den in lajɔ pour que o baara ka kɛ. Mais n'i hakili b'a la, chinois cɛ bɔra ko nɛgɛ a bɛ tagama Mali la su fɛ. U taara ka taa a câble minnu bɛ yen, u tun bɛ juru sara ka fɔ ba kun bɛ na ka chinois kɛ tugura nɛgɛ kɔ, nɛgɛ bɛ ka taa ka ɲɛ. Ala y'o ye, o chinois kɛ bɔra ko nɛgɛ a bɛ tagama su fɛ Mali la, ko nɛgɛ bɛ tagama su fɛ. Chinois kɛ tugura nɛgɛ kɔ, nɛgɛ donna ji la, chinois kɛ ji la nɛgɛ nɔfɛ, nɛgɛ tunna la. A bɔra ko nɛgɛ bɛ tagama su fɛ, e b'o siri ka bɔ. Bon, olu y'o baara kɛ, donc ça va marcher. Donc naani, u taara Sotuba fɛnɛ, k'u bɛ Sotuba fɛnɛ dilan. O business dira chinois minnu ma, nɛgɛ minnu bɛ kɛ yen, i n'a fɔ ko yasan, u bɛ ka so kuraw jɔ. A filɛ, u bɛ ka so kuraw jɔ, mɔgɔw bɛ baara la. I tɛ mɔgɔ si ye ka na foyi suɲɛ ni so kura jɔyɔrɔ la. Ni ne b'a voler ici, i ye faamuya? Parce que ni so jɔra, mɔgɔw de bɛ na kɔnɔ, cɛw ni musow bɛ na kɔnɔ, denw bɛ sigi a kɔnɔ, mɔgɔw bɛ balo, l'économie avance. Donc maa si tɛ denw